Lamini an baden TV siri fila lajɛbaa Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, an b'aw fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na aw ka ɲɛmadali la. Aw minnu bɛ yen ni juma kutuba jɛmukan tɛ fɔ aw kɔ, o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an n'aw bɛɛ lajɛlen ka ɲini Ala subahana wa taala fɛ, aw ka laɲini n'an ta Ala k'a bɛɛ lajɛlen sabati. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi juma kutuba jɛmukan kɔnɔna na, an bi Bamakɔ kin min bɛ wele ko Guwana, Guwana misiriba la, ni o y'a misiri fɔlɔ ye min alimamiba ye an karamɔgɔ ye Sheikh Imam Jibril Jara. U y'an bisimila u ka misiriba in kɔnɔna na k'an taarɛ taarɛ ka minɛ misiri wele la fo ka taa se imam ka kutuba ma ni ka taa bila juma jɔko fila selili la. Min sɔrɔla o la, an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Ala faama in fɛ ka bɔ sitana dangatɔ in tɔɔrɔ ma, sitana min ni ban kɛra ale la ka sabu kɛ a ka yɛrɛbonya ye, sitana min kɛra an fa Hadama ani an ba Hawa jugu ye, Sitana min kɛra jahanama farila kerunfɛn ye, yarabi Ala ka ne ni aw kisi k'an tanga ka bɔ sitana dangatɔ in tɔɔrɔ ma. N'an bɔra, an b'an sinsin ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye, Ala min n'ale de ye ko bɛɛ daminɛ, wa ale de bɛ ko bɛɛ laban. Ale de ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye, wa lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen tigi don. Ka kisi ni nɛɛma caman ɲini o Ala faama in fɛ, a k'o kɛ an kuntigiba Mamadu kan sallallahu taala alayhi wa salim, a n'a so dungo sanu, a n'a ka sahaba ɲumanw, sahaba minnu n'olu ma janfa, ani maa maa sɔnna ka nɔfɛ tugun n'a ka baara ɲuman don, yarabi Ala ka ne ni aw y'o la. N badenw, k'aw fo ni silamɛya foli ni kelenya foli ye, n'o de Ala ka kisi, Ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ segin ka Ala fo, ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn, Ala min sɔnna ka bi jumaba nin yira ne ni aw la, n'o de bɛnna lasiri fɔlɔ ale juma laban ma, ni suraka ko a ma arabiwuli akiri. Masa min ye o yira an na, o ɲɔgɔn caman bɛ ale bolo. Ala k'o yira an ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen na. An ka silamɛ minnu fatura, an bɛ dubabu kɛ u ye, Ala ka yafa u ma, Ala k'u kaburu nɔrɔ. An ka banabaatɔw, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, masa min ye Seyidina Ayuba ka bana kɛnɛya, bana bɛ maa o maa na, Ala ka an n'u kɛnɛya. Ɔ, minnu yɛrɛ kɛ kɛnɛ, u ka kɛnɛya, Ala k'o jidi. Ɔ, an bɛ foli kɛ an ka jamanaba in, an faso Maliba in, an bɛ foli kɛ a denw na. U ye sabali min kɛ nin waati in kɔnɔ, nin waati gɛlɛn in kɔnɔ, an bɛ u fo o la. Gɛlɛya waati ka sabali a kɔnɔ, a man nɔgɔn. O tuma jamanadenw bɛ ka sabali min kɛ nin gɛlɛya waati in na, an b'u fo k'a fɔ halisa u ka dɔ fara sabali in kan. An ka jamanaba yɛrɛ, n'o ye an faso Mali nin ye, Mali, an y'a kalifa setigi Ala ma, masa min tɛ jɔn ka kalimafɛn tiɲɛ. Mali, Ala k'a kɔlɔsi, Ala ka basigi don an ka Maliba in kɔnɔ, Ala k'an kanu don ɲɔgɔn na, fitinɛba in, Ala k'a bɔ an ka Maliba in kɔnɔ, Ala k'an kɛ ka ɲɔgɔn faamuya, Ala k'o kɛ kira bonya kama, sɔli ala rasulu. N badenw, mun nana bi kutuba la, o de Ala kumakan ye kuranɛ kɔnɔ. Ala ko wali asiri. Ko ale Ala y'i kali waati la, waati, e ka waati ani ne ka waati ani u ka waati. N baden, waati fɛnba don. Waati de ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. N baden, an kana tulonkɛ waati la. Mɔgɔ de bɛ arijinɛ sɔrɔ waati kɔnɔna na, wa i bɛ jahanama sɔrɔ, Ala k'an kisi o ma, waati kɔnɔna la. N baden, waati ye fɛnba dɛ. An kana tulonkɛ waati la. Waati, walahi, aw ka dɔn, an bɛɛ na ɲininka an kelen kelen. An ye waati min kɛ dugukolo nin kɔ kan, an bɛɛ na ɲininka a la. I ye min kɛ kɛnɛya la, i ye min kɛ bana la, i ye min kɛ denmisɛnninya la, i ye min kɛ maakɔrɔba la, yala i y'a kɛ ka mun de kɛ? Walahi, an kelen kelen, an bɛna ɲininka an ka waati la. O de la, waati ka bon fɛn bɛɛ. Badenw, an kana to waati kɛ perdu an bolo. An kana to waati kɛ perdu an bolo. I bɛ denmisɛnya la tuma min, i ka kɛnɛ tuma min, i janto Ala ko la, i kɛ Ala ko caman kɛ, i kɛ ɲumanya caman kɛ i ka waati kɔnɔ, i ka denmisɛnninya kɔnɔ. Ɔ, i ka dɔn, n'i dɛsɛra, n'i kɔrɔla, walima ni bana y'i sɔrɔ, n'a y'a sɔrɔ misaliya la, e t'i da fiyewu n'i ma arakan 2 ɲɔgɔn seli, parce que silamɛya a tɛ doni fosi da mɔgɔ kun i tɛ se min kɔrɔ. Fitinini dumuni, o de ka di Ala ye ka tɛmɛ belebeleba dumunibali kan. Donc n'a fɔra sisan e bɛ arakan 100 seli su dɔw la, mais i bɛ se ka kalo kelen kɛ i t'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ, o de man di Ala ye. Min ka di Ala ye, i bɛ arakan fila fila min seli dɛ nafila seli la, k'o dumi ka to o ka fɔ k'i sa. O la, n'i dɛsɛra walima ni bana y'i sɔrɔ, i k'a dɔn k'a fɔ walahi, Ala bi a sɛbɛn i nɔ la ko i bɛ nafila in seli, a baraji dafalen bɛ d'i ma. O de ye Ala ni a ka jɔn cɛ. Ni anw y'i bila baara la, n'i ye baara jɔ, an fana an t'i sara dɛ. Nka ni Ala ye an, ni an ye min kɛ Ala jati kama, an kɛnɛma, ni dɛsɛ de y'an sɔrɔ, bana y'an sɔrɔ, walima kɔrɔ y'an bala la, Ala b'a sɛbɛn an nɔ la. Bari Ala ka ɲi dɛ. O tuma, an ka waati kɔlɔsi. Waati de ka bon fɛn bɛɛ ye. A ko cogo di? Ko hadamadenw k'a bɛɛ lajɛlen bɔnɛlen don. E k'an bɛɛ bɔnɛ, ni Ala tun danna, a tun bɛ kɛ baara ye dɛ. Nka a ma dan ye dɛ. A ko cogo di? Ko fo n'a kɛra dɛ, aw minnu leminiyalen don ka tila ka baara ɲuman kɛ. E, leminiya dama, o t'a ɲa, o t'a ɲa. Ko i fɛ i kɛ tila de ka baara ɲuman kɛ, baara ɲuman. An badenw, Ala bɛ se kuma la dɛ. Walahi, n'a ko n ko dɛnɛn don, yɔgɔyɔgɔ si t'a la. N'a tun ko ka leminiya ka baara kɛ, e, jɛnɛya baara dɔ ye, sonyali ye baara dɔ ye, maafa ye baara dɔ ye. Mais la ko baara ɲuman, baara ɲuman, baara ɲuman, n ko baara ɲuman de bɛ arijinɛ de sɔrɔ. I ma ye seli yɛrɛ la, Ala ko de seli la: wa akimu solata ina solata taniha anil fasai wal munkar. Ko a ye seli jɔ. Ala ma fɔ a seli dɛ, k'a ye seli jɔ. K'a kɔrɔ ko seli k'a de bɛ kɛ sababu ye ka aw bɔ aw ka wale jugu la. Hali kɔnko ko n'a ye seli jɔ, k'a bɛ aw bɔ nin bɛɛ lajɛlen na. Wa n'a fɔra a ye fɛn fɛn jɔ, baara de nana ye. O de la, jɔli baara de bɛ yen. O tuma, ko fo ka baara ɲuman de kɛ. Lemina dama t'a yɛrɛ, ko fɔ i kɛ baara ɲuman kɛ, baara ɲuman. Allahu akbar. I ma ye, silamɛya don ka bɛɛ y'a layidu 6, a laban ko ni kira Muhamadu y'an bila baara ɲuman min na, ko an b'a kɛ. N y'o de fɔ sisan, jɛnɛya baara dɔ ye, sonyali ye baara dɔ ye. O yɛrɛ baara kɛ jugu ka tɛmɛ hali silamɛya baara kan. Bilahi, son bi sɛgɛn min kɛ, jɛnɛyakɛla bi sɛgɛn min kɛ, Dabalijugukɛla bɛ sɛgɛn min kɛ, a bɛ dogodogoni dogo min kɛ, o ka jugu ka tɛmɛ ala ko kan. N ko n'i kɛra silamɛ, n'i kɛra mumini ye, n k'i lafiyara de, bilahi i lafiyara de. Mais ni e ma silamɛya nin faamu, i bɛ sɛgɛn k'a sɔrɔ i yɛrɛ ka sɛgɛn de b'i kan, maa ka sɛgɛn t'i kan. O de la baara ɲuman, baara ɲuman, an filɛ o baara ɲuman dɔ de la nin. Aw ni ne ka fara ɲɔgɔn kan Ala tɔgɔ la a ka so kɔnɔ, o ye baara ɲumanba de ye. Mais nin sanga na, k'i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ dabalijugukɛ la, o ka di Ala ye wa? Nin sanga na, i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ jɛnɛya la. Nin sanga na, i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ maa fa la. Yarɔ, o tɛ baara ɲuman ye dɛ. Baara ɲuman, Ala mago de bɛ baara ɲuman na. N badenw, ko dama t'a ɲɛ koyi, ka lemina ka baara ɲuman kɛ, ko dama t'a ɲɛ dɛ. Ko fɛnw a kɛ ɲɔgɔn yamaruya ni tiɲɛ ye, tiɲɛ, tiɲɛ, la ilaha illallah muhammadan rasulullah. N badenw, tiɲɛ ye Ala de ye. Walahi, ni tiɲɛ fɔra, ka Ala ta fɔ, a bɛ nɔ bila dusukun na, nka tiɲɛ de bɛ laban dɛ. Mais mun bɛ an bali ka tiɲɛ fɔ? Mun bɛ mɔgɔ bali ka tiɲɛ fɔ? Ne ka faamu na, fɛn fila: siran ani nata. Wa cɛ tɛ siran dɛ, walahi cɛ tɛ siran. Cɛ b'i fa, i tɛ siran. Ala ta min ye, i b'a fɔ wulibali la. Donc n badenw, k'an kɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. I terikɛ, e ni ale tun bɛ maalankurunya la ɲɔgɔn fɛ, mais ɲɛ b'a la e tubira ka kɛ silamɛ ɲuman ye, halisa terikɛ nin ma sɔn ka tubi, i b'a fɔ a ɲɛna: n terikɛ, i sabali, i ɲɛ bɛ ne la, ne tun ka jugu ka tɛmɛ e kan, nka ne yɛlɛmɛla dɛ. I yɛrɛ kɛ sabali, i kɛ sonyali in dabila. Son, walahi n'i ma dabila, fɛntigi b'i fa, walima n'i sara k'i to a la, i bɛ taa jahanama kɔnɔ. K'an kɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Tiɲɛ fɔ, a tɛ teriya sa dɛ. Wa nin ye wajibi bɛɛ de kan, ka tiɲɛ fɔ i balimakɛ ye, ka tiɲɛ fɔ i terikɛ ye, ka tiɲɛ fɔ alimami i ka misiri kɔnɔ mɔgɔw ye, Ala ta. Mais mun bɛ ka alimamu bali bi ka tiɲɛ fɔ? Mun bɛ k'u bali bi ka tiɲɛ fɔ? Nin fɛn fila: nata, siran. Baro tiɲɛ, a ye to an ka fɔ dɛ. O tuma ko fɔ a ka sɔrɔ an bi ɲɔgɔn yamaruya ni tiɲɛ ye. Wa a ma ban dɛ. Ko fɔ ka sɔrɔ fana an bi ɲɔgɔn yamaruya ni sabali ye. Aa, n badenw, ka sabali ka seli, ka sabali ka sun, ka sabali ka jaga bɔ, ka sabali ka hiji, nin bɛɛ sabali ye. Mais sabali min kɛ bon n'o bɛɛ ye, o de ye ka sabali ka i ni kɛlɛ ka bɔ a dingɔ ko jugumanw na, ka i ni kɛlɛ ka bɔ a dingɔ ko jugumanw na. O de sabali ka bon sabali bɛɛ ye, parce que jadi de tɛ yen bilen min bɛ tɛmɛ o de kan. Ni dingɔ ko jugumanw, ka a kɛlɛ ka a bɔ a la, o de ye jadi ye bi. Jadi si tɛ yen bi ni o tɛ. Jɛnɛya dabilali, sonyali dabilali, maafa dabilali, dabalijugukɛ dabilali, namara dabilali, ka i tilen i ni musow cɛ, ka i tilen i ni baarakɛɲɔgɔn cɛ. Sabali, bari sabali ye fɛnba ye. A ka gɛlɛn, nka fɛnba don. Ni mɔgɔ min sabalila, walahi sabali, i bɛ a nafa sɔrɔ dɛ. O tuma Ala ka sabali d'an ma, Ala ka sabali d'an ma. Alhamdulilahi rabbil alamin. O tɛmɛnen kɔ, an ye dakurunya fila barodasigi kɛ ni alimami ye. Min sɔrɔla o la, an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulilahi rabbil alamin. An baden TV Siri fila lajɛbaaw Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an b'aw fo ko kura ka waleɲuman dɔn. Kɔrɔfɔ daminɛ na, an y'a jira aw la k'a fɔ an bi Bamakɔ kin min bɛ wele ko Guwana, Guwana misiriba la, min alimamiba ye an karamɔgɔ ye, Sheikh Imam Jibril Jara. U y'an bisimila u ka misiriba in kɔnɔna na. Misiriwele kɔfɛ ani juma kutuba kɔfɛ ani juma jɔko fila selilen kɔfɛ, an bɛna dakurunya fila ɲininkali tɛnku an ka alimami na. Imam, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Alimami, an bɛ fɛ k'a dɔn i tɔgɔ ni jamu ani ka bɔ min ani sigiyɔrɔ bɛn bɛ yɔrɔ jumɛn ma bi Bamakɔ? Inshallah. Auzu billahi mina shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Alhamdulillah, o kɔfɛ n bi fɔlɔ ka aw fo k'aw barikada, ka waleɲuman dɔn aw ka nin wulikajɔ la, ka wuli ka anw sɛgɛrɛ bi Gwana yan nɔ ka na an ka kumakanw ta. An bɛ aw fo o la, ka dugawu k'aw ye télé in, yarabi Ala ka barika don a la. Télé yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ne ye Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara, an bɛ dugawu k'a ka dugawu ɲini a fɛ, si ni kɛnɛya laban ɲuman, Ala k'o di an ma, Ala k'o kɛ kira bonya kama, sɔli ala rasulila. O bɔlen kɔfɛ, i ka ɲininkali jaabi, yala ne yɛrɛ bi bɔ min? Ayiwa, ne tɔgɔ Jibiri Jara, n bi bɔ Gwana yan. Anw mɔkɛw olu bangena yan, wa anw faw olu bangena yan, wa anw yɛrɛ bangena yan. Ɔ, a bɛ se ka kɛ an bɛnbakɛw olu bɔra Bɛlɛdugu ka na yan, n'o tɛ anw mɔkɛw bangena yan, wa anw yɛrɛ bangena Gwana yan, an faw bangena yan. Voilà, n bɛ min fɔ i dakuruɲɛ kelen na, o de o ye. Imam, o faamuyara. Maa tɛ kɛ alimami ye ni kalan tɛ. Imam, an bɛ fɛ k'a dɔn i ka kalan tɛmɛna sira jumɛnw fɛ, bulonkɔnɔ kalan walima madarasa, Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan, ani an bɛ fɛ k'a dɔn i karamɔgɔlakaw jɔnw ni jɔnw de don minnu ye walanda k'i kun. Ayiwa, alhamdulilahi rabil alamin, an bɛ Ala fo ka barikada. I y'o ɲininkali min kɛ sisan, ne ka kalan fɔlɔ bolila, ayiwa, madarasa kan. Ne fa ye n don madarasa la depuis san 1980. Ne fa ye n don madarasa la quartier Mali, quartier Mali la. Mais karamɔgɔkɛ n'a tɔgɔ tɛ n kɔnɔ, parce que o waati y'a sɔrɔ ne si yɛrɛ bɛ san 9, a cayalen san 10. Bon, karamɔgɔkɛ a tɔgɔ tɛ n kɔnɔ. N ka kalan daminɛna o madarasa in na, mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, n ma tɛmɛ san 2 kan yen. Ayiwa, madarasa nin a ma se ka taa ɲɛfɛ ka sabu kɛ darura dɔw ye. Ɔ, o de la sisan an bɔra o madarasa la, komi ne fa yɛrɛ alimami tun don. Ɔ, an bɔra yen. Ayiwa, ne yɛrɛ nana n ka kalan tɔ kɛ n fa sen kɔrɔ, duguma kalan. Ɔ, an ye kuranɛ, an sera fɔ kuranɛ tilancɛ la n fa fɛ kalan na. Ɔ, o waati ninnu kɛra 2000, 2000 ani yanni 1000, 1982, wala 1982 waati. O kɛra o waati ninnu de la. Ɔ, fo kana se l'an 2000 ma. Ɔ, l'an 2000, mais l'an 2000 y'a sɔrɔ anw ye kalan in jɔ ka sabu kɛ ko fɛnɛ caya ye. O y'a sɔrɔ an ye kalan in jɔ kaban. Mais l'an 2000, ayiwa, an karamɔgɔ Solomani Kantɛ Lajinɛ, ale ka kalanden fɔlɔfɔlɔ dɔ nana Gana yan l'an 2000. A nana k'a b'a fɛ ka na ko kalan Ganakaw ye. Ɔ, an mɔgɔ 30, an farala ɲɔgɔn kan ni misiri kelen in kɔnɔ yan. O y'a sɔrɔ misiri nin ye bɔgɔ misirinin ye, an filɛ a jɔyɔrɔ, a jɔyɔrɔ yɛrɛ de la nin ye. Ɔ, an ye o ko kalan daminɛ l'an 2000, n'o ye 2000 san ye. Ɔ, fo kana se, ayiwa, waati min ye Ala diya. Imam, o kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn i ka alimamiya a nana sira jumɛn fɛ, hali n'a y'a sɔrɔ i da sera a ma k'a fɔ ko i fa tun ye alimami ye. I ka alimamiya tiɲɛ de wa walima sigiyɔrɔ de y'a s'i ma? Alihamdulilahi rabil alamin, an bɛ Ala fo ka barikada. Ne bɛ se k'a fɔ Usaz, ne ka alimamiya fɛn fila, o fɔlɔ jumɛn? Dugulenya, dugulenya. O filanan jumɛn? Danaya. Komi imamiya yɛrɛ tɛ ɲɛ danaya kɔ. N'i ye imamiya sariti yɛrɛ lajɛ, danaya b'a la. Ɔ, o tuma o de ye ne kɛ imami ye tuma min na, ni misiri dɔ min filɛ, n'o jɔra, u y'o o clé ta, dugutigi a n'a ka cɛkɔrɔba ni conseil, u y'o misiri clé ta k'u b'a di alimami ma. O y'a sɔrɔ an bɛ bɔgɔsonin de kɔnɔ, an bɛ seli kɔnɔ. Ɔ, ko tuma ko an kana seli misiri kura la, mais ko dugu mɔgɔw ye mɔgɔ damadɔ ta k'o fara alimami kan, alimami kɛ olu kala alimamiya la, n'a tɛ yen. olu kɛ a seli, olu kɛ misiri seli. Ɔ ne bɛ o la, i y'a faamuya, ne bɛ o la. Ɔ ne yɛrɛ tun dara yanni Madu Kɔnɛ, o tun dara alimami dɔ in kan ka ne da Madu Kɔnɛ kan. Ɔ donc alimamiya nana cogo in na. Sisan o fatura, o alimamu fatulen sisan, ɔ min dara ale kan, n'o ye Madu Kɔnɛ, o nana kɛ alimami ye ka sɔrɔ ka ne da o kan. Ɔ Madu Kɔnɛ fana, ale fatura. Ɔ ale fatulen sisan, o tuma ne sɔrɔla ka kɛ alimami ye. Ɔ alimamiya nana cogo min na, o de ye nin ye, o de ye Ala sigi sago. Imam, o faamuyara. O kɔfɛ, an bɛna misiri la. An bɛ fɛ ka dɔn, misiri in, sigida ka misiri jɔlen don walima ONG dɔ ka misiri walima mɔgɔ kelen ka jɔlen? Ani an bɛ fɛ ka dɔn, an ɲɛ b'a la misiri in bɛ chantier la, aw mago bɛ dɛmɛ na ka ɲɛsin misiri ma? Inshallah, ale an bɛ Ala fo ka barikada. Misiri in, i n'a fɔ n da tula la dɔɔni kutuba la, misiri nin ye anw yɛrɛ ka misiri jɔlen de ye. Dɛmɛw b'a la, dɛmɛw b'a la, nka an y'a daminɛ ni an yɛrɛ fanga de ye. Tuma min na ni dɔw nana an nɛgɛn k'a fɔ k'u bɛna misiri jɔ an ye ka tila k'an janfa, ɔ an sɔrɔla o la. Alimami dɔ min tɛmɛna, n'o Madu Kɔnɛ, a ka kutuba la, a ko ko maa o maa bɛ seli misiri in na, bɛɛ kɛ 2000 2000 sara. U ye misiri denmaso min ta, an tɛ fosi b'a la, an b'a jɔ, an bɛ an kɛ a kan, an kɛ Ala kɔnɔ. Ɔ o la, mɔgɔ caman ye 2000 2000 nin sara. Ne yɛrɛ de tun ye a sɛbɛnnikɛla ye. Mɔgɔ caman ye 2000 2000 nin sara, hali b'a a lisi bɛ n bolo yen. Ɔ an ye 2000 2000 in sisan, an ye an kɛ misiri nin kan ni o 2000 2000 in de ye. Ɔ Ala y'a dɔn an b'an sɛbɛ la. Ala fana a ka dɛmɛ u bolo don a la fan bɛɛ fɛ. Minnu ye muso kelen yɛrɛ bɛ yen, o ye miliyɔn 10 de di an ma, muso kelen. O de la n ye n balakaw fo kutuba la. Muso kelen bɛ, o miliyɔn 10 de di an ma. O tuma maa min ye miliyɔn 5 di, min ye miliyɔn 6 di, miliyɔn 7, o de ka ca. Maa bɛɛ ka fɔra Ala y'a ye tuma min na an b'an sɛbɛ la, parce que Ala tɛ maa si dɛmɛ fɔ i k'i yɛrɛ dɛmɛ. Ɔ o tuma misiri, mɔgɔ ka jɔlen tɛ, anw yɛrɛ ka jɔlen de don. N bɛ se ka min f'i ye a la, o ye o de ye. Ala sigi sago. Ayiwa, sisan i yɛrɛ min bɛ misiri in na, lako kɔni caman bɛ an na. Misiri a ma ban, alihamudulila. An kɔni an bɛ se ka seli kɔnɔ tan, nka a ma ban. Misiri ni a mago bɛ a laban cogo ɲuman na, i n'a fɔ pɛntiri, o ni escalier nɛgɛ ninnu, olu si ma k'a la. Wa misiri yɛrɛ fana mako bɛ ka morgue, ka morgue yɛrɛ jɔ misiri in na, an mago b'o la, ani corbillard, n'o suta mɔbili. An mago bɛ nin bɛɛ lajɛlen na. C'est an mago bɛ kumaba kumaba mun na, o ye ninnu ye. O ko ninnu tɛ, misiri mago bɛ fɛn caman na, mais k'a tɔ la ban ani morgue ani suta mɔbili, an mago de b'u la sisan. Wala o de Ala sigi sago. Imam, o kɔfɛ, an bɛ fɛ ka dɔn, misiri in, programme dɔ b'a bolo misiri in na yan seli kɔfɛ, wajuli walima musokɔrɔba kalan walima cɛkɔrɔba kalan, o n'a ɲɔgɔnna, programme wɛrɛw b'aw bolo seli kɔfɛ? Alihamudulila rabbil alamina. Musow yɛrɛ dama, olu bɛna ɲɔgɔn kalan yan waati dɔ la de. Waati ni a bɔra an kɔnɔ nin waati in na. Ɔ o bɔlen kɔfɛ, an yɛrɛ tafsiri b'an bolo misiri in na yan. O bɛ kɛ su fila su fila, araba ani tarata ani araba, tafsiri b'an bolo misiri kɔnɔ yan. O ye ni an ye fitiri seli, an bɛ tafsiri kɛ yanni ka se safo ma. O ye tarata ani araba ye, o bɛ yan nɔ. Ɔ wajulu fana sigilen bɛ yan, wajulukɛlaw filɛ nin. Fitiri selilen ka taa bila safo la, wajulu bɛ kɛ misiri in na yan. O ye kuma bɛɛ, waati kɔni t'o la, o kuma bɛɛ. Wala an bɛ se ka min fɔ, o y'o de ye. Ayiwa imam, telilabaara ye waati la ko ye. Kuma kuncɛ kuma ani dugawu. Ayiwa, kuma kuncɛ kuma ani dubabu, o de ye ka aw fo vraiment. Aw nana nin min na, nin ye fɛnba de ye, ka sabu kɛ ka i silamɛ ɲɔgɔn ɲini k'u yɔrɔ dɔn. Ayiwa, k'a fɔ k'i bɛna u kumakan ta k'a bila diɲɛ fɛ, diɲɛ de bɛ lamɛn, a bɛ se ka kɛ sababu ɲumanba dɔ ye anw yɛrɛ ma. O sɔrɔla aw de fɛ. O tuma nin ye fɛn min ye, nin ye sarakati ye, sarakati min ye sarakati jariya de ye, sarakati min tɛ kɔ tigɛ, parce que ni anw dɛmɛ sɔrɔ sisan, aw sababu de y'a kɛ. O tuma vraiment n bɛ aw fo k'aw barikada. Télé Sirifila a lamɛnbaa bɛɛ a n'a baarakɛla bɛɛ, an b'aw bɛɛ fo, ka teletigi yɛrɛ, n'o y'an karamɔgɔba ye, Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara, k'a yɛrɛ fo. Si ni kɛnɛya laban ɲuman, Ala k'o di a n'a ka denbaya ma. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Jamana in, Ala ka basigi don a kɔnɔ. Jamana in, Ala ka kisi. An ka sɔrɔdasiw, Ala k'u se, Ala ka se d'u ma, Ala kira bonya kama. Sɔli ala rasulila wa salamu aleykum. Alhamdulilahi rabbil alamin. An baden TV Cherifla lajɛbaw Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, nin tun y'an ye Guana, Guana misiriba la, n'o y'a misiri fɔlɔ ye, min alimamiba ye an karamɔgɔ ye, Sheikh Imam Jibril Jara. An b'a fo ka waleɲuman dɔn, a n'a ka misirilama bɛɛ lajɛlen, fo ka taa se misiri commission maa bɛɛ lajɛlen ma, ka deli Ala subahana wa taala fɛ, laɲini min bɛ u ni an na, Ala ka o laɲiniw sabati. Alimami bɔra ka dugawu min don sisan an faso Maliba ye, Ala ka dugawu in jaabi. An tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fa n'an karamɔgɔ ye, Alil Maqam Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara. Si ni kɛnɛya bɛ Ala bolo, Ala k'o di an n'a ma. An b'a fɔ Ala ka juma wɛrɛ jira an na. Wa akhiru da'wana anilhamdulilahi rabbil alamin. Shukran lakum.